Ami au fo ka wale ɲuman ko au bisimila Sherifla TV dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan ka daminɛ dɛnɛ kana se fɔ sibiri ma fɛn minnu kɛra a kɔnɔ ka walawalali kɛ aw ye olu kunga kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu jɔra mɔgɔw hakili fɛ ka daminɛ ni dimanche uti kalo tile 12 jamanakuntigi sigi kalata tako filanan ye Mali fan da 4 bɛɛ lajɛlen la o kɛra. Kalata kɛlen kɔfɛ ministre min ɲɛsinnen don marayɔrɔkow ma ni kalata yɛrɛ labɛn fɛnɛ bɛ a ka bolo ka ale ye jaabi kunfɔlɔw bɔ k'u bi ni u k'a ma ko résultat provisoire. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara n'a ka jatala Ibrahima Kulibali u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛkan ɲɛma dɔw fɛ. Ka sanga ni an ka jamana sariya sunba ka laɲiniw ye n'o de ye kalafiliw kɔfɛ ka yamaruya di minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ jamana marabolo ani kalafiliw koɲa ɲɛnabɔli ma ministère de l'administration territoriale ale ka jaabi kunfɔlɔw di o baara ninnu sɛmɛntiyara an ka jamanakuntigi kalafili a tako filanan hokumu kɔnɔna na min kɛra utukalo tile 12 san 2018 n'a kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale ka sebaya sɔrɔ ni kuru 67 ani murumuru 17 kɛmɛ sarada ka Sumala Sise daw kan kuru 32 murumuru 87 kɛmɛ sarada an b'aw ladɔnnɛ k'a fɔ ko ni jamanakuntigi kalata senfɛ maa miliyɔn 8 n'a nɔnkanfɛn olu de yamaruyalen tun don ka taa kalafili la maa minnu ye kalafili o kɛra maa miliyɔn 2 a n'a nɔnkanfɛn ye bulletin minnu n'an b'a fɔ ma ko bulletin nul o kɛra ba 60 o n'a nɔnkanfɛn kala min filila ka ɲɛ maa miliyɔn 2 murumuru 600 ani n'a nɔnkanfɛn taux de participation o kɛra 34 murumuru 54 kɛmɛ sarada nin b'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kalafili tako filanan jaabi minnu sɔrɔla ministère de l'administration yɔrɔ la o de ye nin ye an bɛ segin k'a yira u la k'a fɔ nin jaabi ninnu kan ka sɛmɛntiya an ka jamana sariya sunba maaw fɛ n'o ye cour constitutionnelle ye wagati nataw la wa jaabi ninnu n'u sɛmɛntiyara wagati min na ni Ala sɔnna jamanakuntigi min bɛna sigi a ka baaraw bɛna nun don septembre kalo tile 4 nata wa san 5 o de kalifalen b'a ma i n'a fɔ an ka jamana sariya sunba b'a fɔ cogo min na. Dimanche do uti kalo tile 12 jamanakuntigi sigi kalata tako filanan mɔgɔw ma muɲuku maɲa ka ba kɛ ka ye kalata sow la nka min ye a ya laɲiniw ye olu sabatira baw kalata sera ka kɛ hɛrɛ ani baden la. O kumana wulikajɔ kɛra ka maaw dasumuzumu kun min y'a to o n'a ɲɔgɔnna muɲuku maɲa ka ba ma kɛ ka ɲɛsin kalata sow ma fɛn minnu sɔrɔla Amadu Kamara ni Baba Keita ka ɲininiw na o de filɛ nin ye. An ka jamanakuntigi kalafili a tako filanan a jama ma tako fɔlɔ taabɔ maa caman ka fɔ la a kun kɛra fɛn caman ye. Effectivement an ye jateminɛw y'a yira ka fɔ terrain kan premier tour la jama bɔra cogo min jama ma bɔ ten deuxième tour la a bɛ faamu an bɛ se k'a fɔ ko nin deuxième tour in fɛnɛ ye i b'a fɔ an ye fɛn min ɲɔgɔnna ye kalafili tɛmɛlen 2013 candidat fila ni ɲɔgɔn cɛ candidat Ibrahim Boubacar Keita arrivera premier la candidat Soumaïla Cissé bɛ tugulen o kɔ. Je crois que 2013 la deuxième tour kun ye nin figure kelen ninnu de donc an bɛ se k'a fɔ ko fanga kelenw ni dɛmɛbaga kelenw de fɛnɛ kun bɛ en face vote fɛnɛ don affluence ma bonya urne kɔnɔ ko o traduit o la kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ fichier électoral audité Mali la 1,8 ani 462 électeurs de bɛ mais an y'a ye k'a fɔ ko votant ye toujours 3 ni tila ɲɔgɔnna 3 ani 400,000 personnes ɲɔgɔnna donc deuxième tour in fɛnɛ a tɛna tɛmɛ o kan sabula a don na mɔgɔw kun fɛnnenba tɛ terrain kan kosɛbɛ mɔgɔw ma bɔ mɔgɔw ma affluence ba kɛ an bɛ a constat man ɲi parce que il faut que malien kala minnu nana final la o a tɔ tora minnu fila ni ɲɔgɔn cɛ o i b'u fɛ o i t'u fɛ o an b'a fɔ malien ta i ka kalafili hali n'i bɛ kalafili de k'a yira k'a fɔ ko nin fila si man di ye ka bulletin neutre kɛ kalafili y'o fɛnɛ ye o fɛnɛ ye devoir citoyen. San bɛɛ élection bɛɛ n'a réalité de don jamana kɔnɔ 2013 tɛmɛra an bɛ 2018 de la k'a fɔ ko mɔgɔw ma bɔ ne bɛ se ko mɔgɔw bɔra parce que san de tun bɛ ka nalen donc kelen mɔgɔw y'u yɛrɛ minɛ dɔɔni mais san tigɛlen mɔgɔw bɔra fɛnɛ bon élection fɛnɛ kuma fɛnɛ kun cayara kojugu mɔgɔw k'a tɛ kɛ ni élection dun ma kɛ jamana o jamana na jamana tɛ se ka avancer an ka laɲini ye min ye Mali ye sariya jamana de sariya de sigilen b'an kɔ an ka to sariya kɔ donc élection kɛra yana an ka bɔ an b'a fɔ bɛɛ an ka to sariya kɔ ni sariya jaabi min di. Maa caman yɛrɛ an na k'a fɔ ko tako fɔlɔ o mɔgɔ tun ka ca nka ni tako filanan o kɛra mɔgɔ 2 ye ka sanjiko faraw kan olu n'a ɲɔgɔnnaw caman. Kalafili jama bɔbaliya bon ne b'a dɔn an bɛ wagati min na an bɛ samiya de la bon sanko
san nana sɔgɔmada fɛ bon i b'a dɔn ni san nana yɔrɔ dɔw taama man nɔgɔ bon mais san tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ o sanko in de tun ye mɔgɔw siran dɔɔni san tɛmɛnen kɔfɛ yanni vote ka jɔ kɔrɔ que jama bɔra vote salu datuguna ka jamaba de to centre kɔnɔ o bɛ ka vote bon tako fɔlɔ ni tako filanan danfaraba bɛ yen tako fɔlɔ la candidat tun ye cɛ 24 ye cɛ bɔ 24 o de tun bɛ bon o jama ka ca n'i y'a jateminɛ bɛɛ n'i ka nindungɔmɔgɔ don jama bɔra kosɛbɛ ka na vote o nindungɔmɔgɔw ye nka tako filanan in mɔgɔ fila de tun don parti fila bon parti fila tun don c'est vrai candidat tun man ca mais en réalité o parti fila in bɛɛ nindungɔmɔgɔ bɔra ka na vote ye n y'a fɔ cogo min na sɔgɔmada fɛ sanko ye mɔgɔw bagabaga dɔɔni nka san tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ jama bɔta cayara et puis mɔgɔw bɔra an ka laɲini na. Ayiwa an bɛ jate min minɛ a la dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ hali bi kalafili dabɔra fɛn minnu kama an ma faamuya kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ parce que jamanaden i bɛ se ka min k'i ka jamana o de ka bon i tɛ se ka min k'a ye kan mɔgɔ i kan ka bɔ ka kalafili waati la waati min na a ɲinini fɛ masakɛ kalafili min bɔra ka kɛ sisan an ye mɔgɔw wele jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka an ka bɔ an ka taa kalafili candidat min n'an dalen don a la mais an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ kalafili kɔnɔ o tuma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko caman b'an ka jamana in kɔnɔ an bɛ ka ɲini gɛlɛyaw bɛ se ka bɔ o la cogo min na an ka jamana in kuma caman bɛ fɔ tubabukan de la bon kɛlen bɛ ko ye bi min kɛlen don ka gɛlɛya caman don jamana in kow la n'i ye kalafili yɛrɛ lajɛ a bɛ expliquer mɔgɔw ye tubabukan de la kosɛbɛ donc an bɛ ka ɲini ka dan de sigi o la jamanaden k'a dɔn k'a fɔ a ka jamana jɔli la fɛn min ɲininen don ale fɛ o y'a ka sen don a ka jamana jɔli la donc o de ye haminankoba yɛrɛ ye bi an kan ka ɲɛsin ko minnu ma pour que mɔgɔw ka se ka bɔ ka kalafili don n'a nataw la minnu tɛmɛna olu tɛmɛna mais an b'a laɲini san minnu bɛnalen ani kalo minnu natɔla filɛ n'o bɛna kɛ député kalafiliw ni fɛnw ye mɔgɔw ka se ka bɔ ka kalafili cogo min na ka caya ouais ne ka jateminɛ la danfara yera la k'a sababu kɛ mun ye n'i ye tako fɔlɔ lajɛ candidat tun ye mɔgɔ 24 ye mais deuxième tour in na mɔgɔ 2 dɔrɔn de taara bon a yera k'a fɔ mɔgɔ 2 minnu taara candidat tɔw minnu ma taa dɔw ye consigne de vote d'u ka mɔgɔw ma dɔw ma fɛn d'u ka mɔgɔw ma bon an ka jamana in kɔnɔ dɔw b'a ye dɔrɔn ne bɛ Sumayila de fɛ ou ne bɛ Umaru de fɛ ou ne bɛ karisa de fɛ n'o ma sɔn min ma dɔrɔn n'o t'a la dɔrɔn ne t'a la donc o ye fɛnw ye fɛn minnu n'a cɛ man ɲi kosɛbɛ donc an y'o fɔ mɔgɔw ɲɛna i bɛ candidat min fɛ bɔ i ka taa o sugandi wa kalafili jɔko filanan na maa 2 minnu yera kɛnɛ kan n'o ye Alaji Ibrahima Bubakari Keyita ye ani Sumayila Sise mɔgɔw kun kan ka bɔ kosɛbɛ au moins ka mɔgɔ 2 ninnu lajɛ u bɛ se ka mun kɛ u faso ye n'o ye Mali ye donc ka bɔ ka taa voter u ye donc o de tun ɲininen don mɔgɔw fɛ mais komi ne ka candidat ma passé dɔrɔn donc mɔgɔ caman y'i sen bɔ a la an dun y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u k'a lajɛ au moins u ka se k'u sen don kalafili la pour que u ka jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na tako fɔlɔ n'o kuru kɛra 100 sarada o 100 sarada mɔgɔ 42 n'a nɔnkanfɛn olu bɔra ka taa kalafili nka taamasiyɛnw y'a yira an na k'a fɔ ko ni janto ma kɛ nin tako filanan t'a t'o bɔ sabula maaw ma bɔ kosɛbɛ karidenw kalo 12 fan o fan an sen sera yɔrɔ min na. Kalata bina k'u ka jateminɛkɛlaw bɛ yen u ko minnu ma ko observateurs internationaux an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ mission du pôle d'observation citoyenne du Mali POSIM ale ɲɛma bɛ walawalaliba kɛ maaw ka mɔɲukumanyakabaliya kunkan ka ɲɛsin kalatasow ma bawo maa min don a ka dɔnta ka wuriyalen don Amadu Kamara ni Baba Keyita sera k'u ka kuma galamani jɔ a la a ka ɲɛfɔli kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. mais an y'a jateminɛ kɛ mɔgɔ caman maliyɛn caman de bɛ olu découragera parce que n'a fɔra ko kalafili ma kɛ jɛya kan a ma kɛ sigasɛgɛw b'a la sigasɛgɛ caman b'a la n'a fɔra fana ko n'i ye an ka région dɔw ta par exemple Mopti mara Tenenku cercle ni Yuwaru ani Ɲafunke mun bɛ Tɔnbukutu mara la ani Ɲɔnɔ ni Masina mun bɛ Segu mara la a fɔ mɔgɔ min ma ko banbanciw minnu ye djihadistes ye olu mɔgɔ caman de ko ni mɔgɔ ye kalafili élection présidentielle la ko n'olu y'u sɔrɔ olu b'u faga donc sira bonyana Mopti mara kɔnɔ deuxième tour la mɔgɔw ma bɔ kosɛbɛ ka taga voter donc n'i y'a jateminɛ premier tour ni deuxième tour cɛ fana politique minnu ko olu kana taa kalafili la tuguni ko u ka ban kalafili bɛɛ ma olu fana y'a fɔ ka mɔgɔ ye k'u kana taa kalafili tuguni donc o y'a kɛ kalafili sumayara mais an ye jateminɛ kɛ fana n'i y'a mɛn carte d'électeur parce que pour que ka taa vote la loi de kan ka sigi pour que ka a yira mɔgɔw la vote élection min kɛ cogo min na bon loi mun sigira kalo 3 sɔni élection ka kɛ o loi votera président y'o promulgué donc o de kun kan ka kalafili fɛn bɛ encadré bon n'i y'a jateminɛ kalafili kalo 3 sɔni kalafili ka kɛ ni loi bɔra loi dun bɛ sɛbɛn tubabukan de la
donc minnu bɛ bamanankan mɛn minnu bɛ filakan mɛn minnu bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn minnu bɛ kan wɛrɛ bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ma se k'a dɔn fɛn mun bɛ o loi kɔnɔ gafe in kɔnɔ mun kan ka kalafili encadrer o ye fɛn ye mun a y'a to mɔgɔw ma bɔ kosɛbɛ ensuite n'i y'a ye fana mun ye carte d'électeur ye mɔgɔw bɛ kan ka kalafili ni mun ye u b'a fɔ ko carte d'électeur carte d'électeur mɔgɔ maliyɛn minnu tɔgɔ sɛbɛnna liste électorale kɔnɔ a bɛ taa maliyɛn 8,8 na mais carte d'électeur minnu sera ka distribuer premier tour ni deuxième tour la a bɛ taa carte d'électeur 6,000,000 la bon n'i ye carte d'électeur 6,000,000 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɔra ka voter yɛrɛ a ti tɛmɛ mɔgɔ 3,3 kan donc o kɔni o ye fɛn ye mun an b'a la ka ɲɛɲinini kɛ k'a lajɛ carte d'électeur 6,000,000 bɛ se k'a di mɔgɔ 3,3 de bɛ u ta kalafili donc mɔgɔ 3,3 wɛrɛ minnu ye carte d'électeur ta u y'a kɛ cogo di ou bien est-ce que olu carte d'électeur kan ka di olu de ma ou bien mɔgɔ wɛrɛ de ye u ka carte d'électeur ta u nɔ na donc o bɛɛ ye fɛn mun sɛgɛsɛgɛli an b'o kan an ma se ka jaabi sɔrɔ o kan fɔlɔ donc an kɔni fɛ kalafili n'a bɛ kɛ il faut que avant que kalafili ka kɛ labɛnba de kan ka kɛ parce que président mun bɛ sigi sisan a kan ka dɔn san 5 nin kɔfɛ président wɛrɛ kan ka sigi donc labɛnw de kan ka kɛ ni labɛn bɛ kɛ fana a tɛ kɛ administration territoriale dɔrɔn ye a tɛ kɛ parti politique dɔrɔn ye mais a bɛ kɛ jɛkulu ye minnu ye organisation de la société civile ye minnu tɛ opposition na u tɛ majorité la olu ka baara ye dɔrɔn ka maliyɛnw lafaamuya mun bɛ gafe ninnu kɔnɔ donc olu ma se ka dɛmɛba sɔrɔ nin kalafili in na an bɛ weleli kɛ pour que u ka se ka olu dɛmɛ parce que olu de bɛ se ka maliyɛnw lafaamuya parce que k'a fɔ ko kunnafoni bɛ di ni kunnafoni bɛ di a bɛ di télévision nationale la u b'a fɔ ma hors thème o dɔrɔn t'a bɔ Mali kɔnɔ bi na télévision caman bɛ yen radio caman bɛ yen et puis dugu dɔw la courant yɛrɛ tɛ yen sanu ka se ka télévision lajɛ donc o la a fɔ minnu ma ko organisation de la société civile olu de bɛ taa dugu kɔnɔ u bɛ taa assemblée générale kɛ u bɛ taa mɔgɔw lafaamuya pour que k'a faamuya ko mun bɛ kalafili la bɛɛ kan ka dɔ don kalafili la. Mali kunnafoni ɲɛnabɔli jɛkuluba autorité de la communication haki ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan a yɛrɛ jabala la Amdalaye Aseya 2000 la wulatile yanfa fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndɛmɛnen ye kalata yɛrɛ dugujɛ uti kalo tile 17 ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kunnafoni dilaw ma forobata ani kɛnyɛrɛye ta u ye baara kɛ ni baara ɲɛdɔn min ye tako fɔlɔ la juillet kalo tile 29 o kelen de kɛra u taabolo ye tako filanan na uti kalo tile 12 u sɔrɔla ka weleda kɛ ka ɲɛsin jamana kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka kunnafoni dita ka kɛ kalata jaabiw ka minisiriso ka jaabiw ye minisiriso min ɲɛsinnen don marayɔrɔko ma ni kalata labɛn bɛ a ka bolo kan ni ale ye jaabi kunfɔlɔ bɔ b'a ye ani jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ni o ye jaabi labanw bɔ b'a ye walasa bɛɛ ni basigi min bɛ ka ɲini an ka jamana kɔnɔ o sinsin o bɛ se ka sinsin cogo min an ka ma min kun bɛ a kɛnɛ kan Alhamidu Badini ni Dramani Male u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛma dɔ fɛ ka bɛn ni an ka jamana président sigi wote bɔko filanan ye haute autorité de la communication ni o ye haki ye a tun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa ka kalafili fɔlɔ k'o bilasira a seginna o fɛɛrɛ kelen ninnu kan fɛɛrɛ in tun bɛ mun de ɲini ka maaw sigi jamana kɔnɔ fo maa 50 bɔɲɔngo walasa u bɛ se k'u an dɛmɛ ka kɔlɔsili kɛ cogo min na tuguni ka jɛkulu sigi haki yɛrɛ kɔnɔna na yan jɛkulu min ni ale ka baara tun bɛ ɲɛsin ORTM ani télévision so tɔw kɔlɔsili ma ka da ni baara kelenw kan kɔlɔsili min ni o kɛra haki fɛ o de ye k'a fɔ a laɲinina cogo min na baara ka kɛ baara kɛra o kɛcogo la wasa kɛra la wa a kɛcogo fana ɲɛna ka bɛn n'o ye a kun laɲinina fana jɛkulu min ni o sigira yan a ka baara kɛ baara min ni o bɛ ɲɛsin jaabi di ma ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu fana tun n'u ye kɔlɔsili kɛ baara kɛcogo jugu la o bɛ se k'u kamabɔ an ma cogo min na walasa an bɛ se k'u jaabi o jɛkulu fana ye a yira k'a fɔ wele ma se a ma wa kɔlɔlɔ foyi kunnafoni ma se o jɛkulu ma ka bɔ an ka kunnafoni dilaw yɔrɔ kosɔn baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ haute autorité de la communication ni o ye haki ye a ko k'a ka nisɔndiya k'o yira kunnafoni dilaw bɛɛ lajɛlen na
k'a yira kunnafonidisow bɛɛ lajɛlen na k'u ye baara kɛ u y'a kɛ ni bonya ye u y'a kɛ ni karama ye u y'a kɛ ni basigi ye a kɛra ladamu kɔnɔ wa a kɛra baara yɛrɛ kɛko ɲuman dɔɔnin fana kɔnɔna na min fana kɔlɔsira hakɛ fɛ o ye k'a fɔ sariyaw min ni o ye kunnafonidi sariyaw ye u labatora bɛnkan min ni an bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka an bolonɔ bila a la o bɛnkan fana a sabatira maa si ma bɔ a kɔfɛ o tuma na a ko a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin kunnafonidiso bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ORTM kɛrɛnkɛrɛnnenya la URTEL kɛrɛnkɛrɛnnenya la radio Clé Loup n'a a nɔfɛ radio kɛrɛnkɛrɛnnenya la studio Tamani u bɛ fo mun kama o ye vote yɛrɛ don u ye baara min kɛ ani sufɛla fɛ u ye ɲɛfɔli min kɛ jama ye walasa baara kelen in bɛ se ka faamu cogo min na o kosɔn a ko belebele kɛra baara in na nka a ma ban fo an ka hakili to a la k'a fɔ dicogo bɛ vote kɛlenw jaabi dili la o dicogo min ni o b'o la o bɛ sariya sen de kɔnɔ o sariya sen labatoli o de b'a to an bɛ se k'an ka jamana kisi ni ka a tanga ka bɔ kɔlɔlɔw ma haute autorité de la communication ko a dalen dɔ la k'a fɔ an ka sariya sɛbɛnw ani an ka bɛnkan sɛbɛn min ni an y'u kɔfɔ bɛɛ lajɛlen minɛ i jilaja u wasali la o tumana sa ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ baara kɛra kɛcogo min na fo ka taa se bi ma fo ka taa se nin waati ma n'an tɛmɛn'o sira fɛ jamana de ka kunnawolo b'o la jamana ka kisi b'o la jamana ka hɛrɛ b'o la aw ni ce. Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ale ni an ka jamana jine kungo lakana ɲɛmayaso kɛmɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kungobolo dɔ lajɛ Kita mara la u ko kungobolo min mɔ ko Bubuya a bɛ bɛnka di Fuɲa commune na Kita cercle la a kun ye min ye jirituru min ni o baaraw n'u don bɛ ni u k'a ma ko campagne de reboisement national ka se ka jiriw turu o kungobolo in kɔnɔ o kɛra tarata uti kalo tile 14 san 2018 Kita cercle ɲɛma ale kun bɛ kɛnɛ ka taa se diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw ni politiki ɲɛmaw ma ciden kun ye Amadou Diallo ni a ka jatala Samba Traoré. An ka bamanan dalen dɔ b'a fɔ ko maa o maa ye jiri kelen turu i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ k'i ka bɔ ma kɛ fu ye ka kaɲɛ ni o waleya in timeliko ɲuman ye san o san nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnin a bɛ don kelen ta ka ɲɛsin jiri turu ma ni ɲinanta y'a ta ko 24 ye n'a dakun tun bɛ ko an k'an taabolo falen yaasa an ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ an k'o kɛlɛcogo ɲuman na nin don kɛrɛnkɛrɛnnin jiri turu a tun bɛ don o binakun kan yaasa k'an ka sigida lakana maa minnu ka ca bɛnnen bɛ sigida lakanali ma u bɛɛ lajɛlen ka u fangaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin an ka sigida lakanali ko ɲuman ma ɲinanta n'a kɛra kitakaw fɛ yen a ma kɛ gansan ka sabu kɛ kita ye dugu ye sigida lakanali o matarafalen do yɔrɔ min na kosɛbɛ a marabolo a n'a sigidalamɔgɔw ka fara dugudenw kan u bɛɛ lajɛlen fɛ. Nisɔndiyalen de bɛ ka madame chef de cantonnement n'a ka partenaire accompagner terrain kan gouvernement bɛ nin de ɲini chaque fois il faut qu'il y ait des initiatives. Donc, on a la terre est là, soya bien, pipinerie bien, yirichien bien. Alors, on a mon makono. Mais, beko de ça, ko fa ka fonye folo. Faut à ka fonye. Alors que, wakati temena, on le fait de nous-mêmes. Donc, m'a fait, baramin damnene flanier, sans anga sekani nyokon do. Ni yirituru aya organisé bi hokumu dɔ de kɔnɔna na mais an keleman kɛ baarakɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna na an ye dɛmɛ de ɲini société de gestion du bois Abdoulaye Cissé fɛ donc ye demande kɛ ka adresse la donc u ye jaabi diya ku u b'a kɛ et ala barika la u y'a kɛ donc n ye dɛmɛ sɔrɔ kuma min na n ye b'a kɛ yɔrɔ min na n y'a f'u ɲɛna k'a fɔ olu yɛrɛ bi baara kɛ ni masifin de kɔnɔ u de la ka baara k'a kɔnɔ hali bi a contrat b'u ni fɛn cɛ programme cɛ donc n bɛna kɛ pour bi an ka partenaire fo kosɛbɛ n bɛ fɛ nin ka k'a fɔlɔ ye nin kana k'a laban ye. Bon nin ye fɛn de ye vraiment mun y'an diya fo ka dama tɛmɛ parce que nin wale nin a nana kɛ anw de ye
kungo lakanali ka jiri turu kololo mun be ka se amabi no sanjiko kololo ye o jiri tigɛ de kololo ye donc ni mɔgɔ sɔrɔla partenaire sɔrɔla mun b'an dɛmɛ ko kana jiri turu an fɛ ka tila ka sinzan kala o fɛnba de kita ana lamini ka fara société Abdoulaye Layidu Sise maaw kan olu n'u dɛmɛbaga jɛkulu u ka laɲini ka jiri 60 jiri fasugu bɛɛ lajɛlen k'o turu hectare 200 sanfɛ min jate minɛlen don u fɛ parce que yiri turu ye fɛn ye an ka jamana ye saheli jamana de donc n'an bɛ saheli ni saheli an ka jamana ye saheli jamana ye n'an ye yiri turu o de bɛ se ka an kisi ayiwa fiɲɛ yɛlɛma min bɛ na kɔlɔlɔ ninnu o de bɛ se k'an kisi o ma donc yiri mana turu a bɛ kɛ sababu ye vraiment an ka sigida fɛn fɛn bɛ yan nɔ olu bɛ se ka kisi dugukolo nɔ kɛlɛ a bɛ se ka caman b'olu la ayiwa sanji minnu bɛ na n'u b'an ka dugukolo tigɛ a bɛ se ka caman b'o la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi vraiment o ye sewa de ye société min nana ka na vraiment u dɛmɛ n'i y'a ye baara in sera ka kɛ a tun bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ dɛ mais k'a teliya k'a kɛ ka nin wasa sɔrɔ a la o kɛra société ka dɛmɛ sen fɛ donc an bɛ société fana an bɛ foli di société fana ma. bon aw ɲɛ bɛ ni min na bon nin kɔni ye fɛn dɔ ye an nana min kɛnɛ kan an ye ni ɲɔgɔnna min kɛ a ka ca kojugu n'an ko k'an b'o bɛɛ citer a ka gɛlɛn an tɛ reboisement kɛ yɔrɔ si n'an ma clôturer n'an ma mɔgɔw former ka yɔrɔ in encadrer ka kɔlɔsi yiri ninnu kana sa hali ni min sara o ka remplacer parce que société des gestions forestières u ka nin campagne u yɛrɛ k'a ta u sɛbɛ la a kɛra ɲinɛ ye bon a ka d'an ye san wɛrɛ n'an bɛna dɔ wɛrɛ kɛ depuis mois de août ma se an ka taa minnu kɛra salon an k'o bɛɛ lajɛ k'o ye fɔlɔ vraiment résultat ɲuman sɔrɔ la an bɛ sɔrɔ ka a continuer parce que n'i y'a lajɛ ɲina an ye musaka min don yiri turu la 100 ko de don bon n'a fɔra i k'o fili ten a ka gɛlɛn donc an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ surtout a kɛra minnu fɛ u ka jija ka janto yɔrɔ ninnu na a ka d'an ye don n'a nataw la an ka se ka nin kɛ Mali fan bɛɛ mɔgɔ ni ka sɛbɛnni sera aw ma k'an k'i dɛmɛ reboisement na ni Ala sɔnna ma an ma se k'o la. société ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye société nana direction nationale ani cantonnement de appui u ka baara la parce que bɛɛ b'a dɔn mois d'août ye mois de reboisement ye campagne de reboisement de don jamana ye fan 14 na bon société kɔni y'a laɲini kɛ ɲina ka bolo fara cantonnement ni direction nationale ka u ka baara in na pour que ka se ka reboisement kɛ jamana ye fan 14 na an kɔni bɛɛ ka demande ma kɔnɔ an bɛ bɛɛ ka porte fana na an ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ pour que ka kungo in bayɛlɛma ka kɛ kungo yɛrɛ la lutte contre la désertification an ka hakilina o de nin don kɛrɛnkɛrɛnni n'a kɛra tarata don uti kalo tile 14 dɛmɛbaga jɛkulu kita cɛ n'a muso ka fara maa minnu ka ca ɲɛsinin bɛ sigida lakanali ma ani direction des eaux et forêts kitakaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen n'o de ye waati yɛlɛma o kɔlɔlɔ kɛlɛli ye lajɛrɛba in n'a bilara sen kan société forestière Abdoulaye Layidu Sise maaw fɛ a kɛra wagati fana ye yaasa u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ka baara ɲɛsinin bɛ sigida lakanali ko ɲuman kita cercle kɔnɔna na seliba sagafa o waati do barisabu ka da kan Nabila Ibrahima ana denkɛ Ismail olu ladegeli de do silamaya diinɛ kɛmɛ ka a wajibiya silama bɛɛ lajɛlen kan o kadara kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ mɔɲɔgɔnmaɲakaw bɛ ka kɛ ka saga sanyɔrɔw sɛgɛrɛ min bɛ se ka to lahiya bɛ se ka fa seli in na an ka ɲininikɛlaw wulila ka se saga feere yɔrɔ dɔw la ka se ka lajɛli kɛ baaraw bɛ ka taa cogo minnu na Sadio Sidibe ni Seydou Ɲare ka ɲininenw do u ka sɔrɔli an ka jaka ɲɛmadaw fɛ ɲinan seliba bi ka gɛrɛ dɔɔni silamɛw bi ka labɛn ka sanga ni waati yɛrɛ n'a kɛcogo ye ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛn cɛ an bɛna don seliba kɔnɔ nka selilaya sɔrɔli kelen do kumasiriko ye ka da kan mɔgɔ caman bi ka dusumakasa sɔrɔ ka sababu kɛ lahiya saga sɔrɔli gɛlɛya ye an kɔni nana an nana selima saga de san prix kɔni man gɛlɛn kosɛbɛ parce que lahiya min bɛ se ka kɛ lahiya ye a moyen 14 comme ça a bɛ se ka kɛ dɔw b'u dugumana cɛ minnu ka dɔgɔn mais camancɛ ta 14 o b'o sɔrɔ ne nana min san o ye 14 de ye o ye camancɛ ta ye quoi bon o hakɛ ka ɲi bɔra yɔrɔ caman na n ma saga sɔrɔ olu yɔrɔw la ninnu ka prix ɲɔgɔn na yan nɔ bon ne yɛrɛ kɔni ne tɛna kɔ dɔn ne ma saga san yɔrɔ in na yan nɔ ne bɛ fɛ ka saga in san 15 la mais olu jɔyɔrɔ ye 16 ni 500 ye bon dɔw bɛ 16 o jɔyɔrɔ la mais yan kɔni ne ma dɛsɛ ne tɛ taa ka saga to yan nɔ o ye n kunkolo minɛ yɛrɛ yɛrɛ de m'o nɔfɛ o k'olu to 15 la donc n bɛ 2 ɲɔgɔnna san saga feere yɔrɔ min filɛ nin ye Jelibugu sigida la u ka saga sɔngɔ bi bɔ 6000 ka taa se 250 bɔɲɔgɔnkɔ la an ka jamana wari la wa o sirilen do saga yɛrɛ kɛcogoya la sugu kɔni dɔndɔn de do dɛ pour le moment parce que mɔgɔ b'a fɔ ko wari tɛ fɔlɔ mais n b'a dɔn kɔni u bɛ tila ka na parce que la saga kɔni a bɛ san de danfara misɛnnin dɔɔni b'u cɛ parce que an b'a kalama k'a fɔ jamana in san gɛlɛya dɔɔni b'a kɔnɔ wari tɛ mɔgɔ bolo kosɛbɛ
donc o danfara dɔɔni de bɛ yen tile kɔni kɔnɔ a kɛra cogo o cogo ne kɔni bɛ se ka saga ta ɲɔgɔn feere ne kɔni fɛ saga mangani k'a daminɛ 6000 la fo 55,000 o de bɛ ne fɛ yan. nana saga feere la ɲina i n'a fɔ salon ta kɛra cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la an nana ye ko ɲina saga cogoya ani salon ta différence ni mun ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ka da kan ɲina sagaw nata ma sin ka salon ta bɔ fɔlɔ an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ se ka kɛ taalen ɲɛfɛ saga bɛ se ka siya mɛ wagati min na ko sisan an b'a ye k'a fɔ ko ɲinan saga tɛ salon ta bɔ kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye i bɛna ye gɛlɛya ni min don ɲinan saga sɔngɔko la ka tɛmɛ salonko ta kan o ye kelen ye filanan fana bɛna cogo di i bɛna ye an ka sagaw tagabolo la saga sɔngɔ bɛna gɛlɛya dɔɔni ɲinan i b'a sɔrɔ dɔɔni bɛ saga sɔngɔ la ka tɛmɛ salonko ta kan mɛ o sababu bɔ i n'a fɔ ɲinan saga bana fanga bonyana kosɛbɛ o cogoya de bɛ se ka kɛ sababu ye n'an ka sagaw sɔngɔ bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni ɲinan ka tɛmɛ salonko ta kan yan nɔ an ka sagaw b'a daminɛ 40,000 ka se fɔ 90,000 ma o sababu ye o yɔrɔ kelen ye i n'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na saga dɔw ka bon dɔw ka dɔgɔ donc o bɛ sɔngɔw bɔ ɲɔgɔn na o y'o cogoya ye. client u ma wuli fɔlɔ dɛ an yɛrɛ jɔrɔlen b'a dɔ la u ma wuli ne yɛrɛ kɔni ne ɲininka ne b'a fɔ salon de ka di ni ɲinan ye fɔlɔ parce que client ma sɔn ka wuli an yɛrɛ kɔni y'o kɛ min ye o tɛ foyi ye gɛlɛya kɔ parce que kɔrikolo gɛlɛyara anw bolo ɲinan ko ye bɔrɛ kelen 5000 yɔrɔ dɔw la fo 5000 ni 200 yɔrɔ dɔw la bon jagoya saga bɛ gɛlɛya anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ anw b'a fɛ a b'a daminɛ 80,000 fo ka taa fo 36 ɲɔgɔn na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan san seliba bɛna kɛ ka bɛn ni tarata don ye août kalo tile 21 san 2018. o de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min fara la ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka daminɛ ntɛnɛn ka na se sibiri ma fɛn minnu kɛra n'u jɔra maaw hakili fɛ ka segin o ka min bɛ se ka to hali bi faamuyaw bɛ se bonya a da fɛ ka bɛn ni nin kuma ye a bɛ jɔ yan an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.